D'accord, c'est Berté, Mali ambassadeur de croix américain, en Mexique, en Banque mondiale, en FMI. Donc, mais ça, on est à Kalo Sabaye. Donc, comme il y a un peu de manafolo, on a barqué un peu de manafolo. Donc, on a laissé ça. Donc, il y a un peu de Malion qu'on voulait kana, on a un peu de ka nyɔngɔ kuma ɲɔgɔnya Mali kungo kan ani u yɛrɛ yan ko min b'u dala k'o ɲɛf'u ɲɛna ani gouvernement ye fɛn minnu labɛn Mali fana na kalatafili nataw la k'o fana kumaw ɲɛfɔ donc an kun b'o de la bi. O hukumu kɔnɔna la i ni malidenw ka kuma senfɛ u ye mun ni mun de f'i ɲɛna bakuruba la? Bon u ye kuma caman fɔ vraiment u yɛrɛ ka sigiw ka ɲa ani projet min bɛ n bolo ka présenter la an kuma dɔ fana kan n'o ye logement ko ye ani ka maliyɛnw ɲini ka répertoire dɔ créer maliyɛnw fɛn fɛn bɛ kɔ kan olu bɛɛ bɛ se ka k'u kɔnɔ cogo min na o kun ye ni gouvernement mago nana jɔ o la gouvernement bɛ se k'o wele ka baara kɛ jamana ye cogo min na vraiment heure 4 an y'o de kɛ kuma la bon jamana tɔgɔ la n k'u ma o ka hamina ko la o ye minnu fɔ Mali yɛrɛ actuellement élection minnu bɛ nalen ko bɛna kɛ cogo di donc an kɔni y'a f'u ye gouvernement b'a seko la pour que terroristes minnu bɛ yen bi o ko bɛ se ka nɔgɔya cogo min na élection ka kɛ dans la paix et dans la sérénité donc ni ye élection date f'u ye donc u y'u fɛta fɔ ils sont contents mais o fana o sirannen do fana ko ni transition nana taga ko kow bɛna kɛ cogo di bon o kɔnɔna kɔni an bɛ dugawu don min ye bi ye transition ka kow ka taa a ɲɛbolo kan élection fana ka kɛ paix kɔnɔ ani a ma kɛ mankan ye o ye gouvernement ka laɲini ye. I bɛ weleweledakan jumɛn kɛ ka ɲɛsin maliden minnu bɛ yan kɛrɛnkɛrɛnnenya Amérique kɔnɔna la? N b'a f'u ɲɛna depuis an ma bɔ yan vraiment u bɛ jamana min kɔnɔ u ka sariya sabati parce que o bɛ yan ko fɔlɔ y'o de ye problème fɛn fɛn b'u dala ambassade la ambassade bɛ yan olu de kosɔn ni olu tɛ nafa tɛ ambassade la c'est pourquoi n ye conseil consulaire présenté la problème fɛn b'u kalan min ye papier ko ye min ye passeport ko ye min ye carte d'identité ko ye o kana ko enregistré conseil consulaire bɛ yan olu de kama an bɛɛ bɛ yan olu de kama o k'a lajɛ fana u ka taa an ka site kan u k'u enregistré o ka mɔgɔ minnu ka ni na carte baden bɛ yan an bɛ se k'a las'u ma cogo min na donc an kɔni wulila an bɛɛ wulila ni nisɔndiya ye bɛɛ content bɛɛ y'a sago fɔ an bɛ ala deli ala ka nin kɛ ɲɛtaga ye. Ne tɔgɔ Abdraman Touré, ne ye maliyɛnw ka président ye Washington DC. Bi réunion vraiment a kɛra réunion ba ye bi parce que ambassadeur kura min nana ka bɔ Mali la Washington n'a tɔgɔ ye Excellence Sékou Berté a y'a ɲini maliyɛnw fɛ minnu bɛ Amérique sigi la Amérique état bɛɛ la ko bɛɛ kana fara ɲɔgɔn kan an ka kuma ɲɔgɔnya problème minnu bɛ tunkarandenw ka ko la k'a ta k'a fɔ carte ɲini ye fo ka na se passeport ko ma ani gɛlɛya minnu bɛ maliyɛnw ka association ni fɛnw kɔnɔ an nana o babo de kɛ bi. Maliden minnu bɛ yan u ka Mali sɛbɛn sɔrɔli ko la walima sɛbɛn ko gɛlɛya bɛ minnu kan yan ambassadeur a ye jaabi jumɛn di o ko ninnu na? Bon ambassadeur ye jaabi caman di parce que u b'u seko bɛɛ la yan mais ko a tɛ dépend olu la olu bɛ fɛnw kɛ ka emprunter kɛ passeport ni fɛnw na k'a bila ka taa Bamako donc Bamako de b'a traiter ka sɔrɔ k'a lase yan nɔ donc gɛlɛya caman b'a la olu nɔ tɛ u b'u ka baara kɛ mais gɛlɛya ninnu bɛ Bamako de.